NFTV jabarani filɛbaw aw ni ɲankuma aw sigilen no ka kunnafoni min kɔnɔ nin ye waati selen ye a bakurubaw yɛrɛ filɛ nin ye aw kɔrɔ ka kɛ ni bingani wale min bɛ ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw ma an ka jamana laadatigiw n'o ye société civile ye olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛba dɔ sigi bi ka kibaruya di k'u bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka cɛdenw ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen lakanako bunakun kan habi lakanajɛkulu dɔw bɛ yen walasa kana ka kɛ tarafatani ye olu ye kalanbulonba dɔ sigi bi walasa ka dɔ fara kɛnɛya tigilamɔgɔw ka dɔnniya kan k'a jirɔja an bɛna o fana walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔ sabula an ka kibaruyaw b'a bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan sɔɔni aw bɛna ninnu bakurubaw walawalalen sɔrɔ ladiriya kɔnɔna la. NFTV jabarani filɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw ni su aw ye an suganti aw ma fili aw tɛ jalaki an ka foli bɛ aw bɛɛ ye a y'aw danse kibaruya kɛnɛ kan na n y'a fɔ bakurubaw la sisan k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an ka jamana laadatigiw la n'o ye société civile maaw ye olu ka fɔra ɲɔgɔn kan ka jɛ ka kunnafoni jɛrɛ dɔ sigi sen kan bi sɔgɔmada in na an ka jamana faaba kɔnɔ kunnafonidilaw jabala la u ka jɛrɛ in kunba jɔnjɔn ye ka se ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma u ka jɛ ka an ka finitigilakaw k'olu senkɔrɔma don k'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka jamana lakana baaraw kɔnɔna la a kɛnɛ kan na maa minnu bɛ yen ni kuma tun bɛ olu bolo ka ɲɛfɔli kɛ u y'a sɛmɛnciya k'a fɔ u dusumakasalen don kosɛbɛ ka kɛ ni faaliwalew ni bingali min bɛ ka ta ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma u k'o hukumu yɛrɛ kɔnɔ juma nata k'u bɛna nisɔngoya taama b'a boloda juma wula fɛ juma selilen yɛrɛ kɔfɛ walasa k'u ka dusumakasa jira ka kɛ ni nin fugariya walew ni bingali cɛjugu minnu b'a la ka ta ka ɲɛsin anw ka wolomasiri tabaw ma u ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila fana jamana faamaw ma k'u ka wuli ka jɔ bɛɛ kɛ walasa i k'a dɔn maa minnu bɛ wale ninnu ju la tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min na ni k'o kiri an bɛna taa Daɲɔ Umaru Tarawele tun bɛ anw ka jabaranisow tɔgɔ la a si tɛ fɔ ale kɔ walasa k'an ka jamana finitigilamaw n'u ka denbaya kɔkɔrɔma don ani ka tasibila kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasi minnu tora kɛlɛla ma an ka jamana laadalamaw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye ka hakilina dɔ bila sen kan n'o ye ka taama belebele dɔ boloda n'o bɛna kɛ jumadon tileganfɛla la kunnafoni wulelaw i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛ yan cogo min welekun wɛrɛ ma k'aw la c'est pour que aw yɛrɛ bɛ se cogo min marche min n'an bɛna boloda ka se ka marche ni kunnafoni cari k'a lase diɲɛma ma k'a lase Mali fan 14 bɛɛ la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra ko maliyɛnw y'a décidé k'a fɔ ko tiɲɛ don u tun kan ka bɔ a mɛnna mais u ma bɔli min kɛ a mɛnna o kɛra sababu ye an ye bi sɔrɔ o kuma ko maliyɛnw y'a décidé ni Ala ye juma jira an na ka bɔ k'a jira diɲɛma la ka fɔ ko Mali ko minnu ni a talen bɛ ka anw sɛgɛrɛ n'an t'a ko bɔ yɔrɔ dɔn ni Ala b'a bɔ yɔrɔ dɔn k'a jira a mɔgɔw la k'a fɔ k'a b'u kɔnɔ k'u bɛna maliyɛnw fara ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min ni Alahu Taala jɛɲɛna ma k'u tɛ se k'a jira u la ko jamana nin k'anw bɛɛ bɛ fa la anw bɛɛ bɛ ba la k'a jira mɔgɔ minnu fɛn fɛn n'a sara sɔrɔsi fɛn fɛn n'u sara rébellion nin na k'a ta 2012 la ka na se bi ma an bɛ tasibila kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma a mɔgɔ si ma sa a yɛrɛ ye u bɛɛ sara u faso kun ma bɔli de la o hakilina ɲuman in tali hukumu kɔnɔna na jamana maaba caman de farala maa ninnu kan walasa dangari bɛ se ka kɛ bingani waleya cɛjugu min bɛ ka kɛ an ka finitigilamaw ni an ka jamana kɔnɔdenw na cogoya min ani ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ cogoya min na walasa maa minnu bɛ ka nin bingani wale in kɛ u nɔ bɛ se ka minɛ cogoya min ani ka ɲangili ɲɛsiw ma sɔrɔsi anw denw don sɔrɔsi an faw don sɔrɔsiw an balimaw don an sinjiw don an kalamɛw don an fɛn bɛɛ de don o tuma la ni gɛrɛntɛ nana sigi u dala jamana kɔnɔ an man kan k'an sigi k'an bolo da ɲɔgɔn kan an man kan k'an sigilen to an ka so kɔnɔ k'an yɛrɛ bonya k'an yɛrɛ kɛ privilégié ye fo mɔgɔ de ka s'an ma k'a fɔ an ye k'an ka se kɛnɛ kan donc n'i y'o kuma mɛn hali n'a fɔrɔli la dɔɔni n'i ye danbetigi ye n'i ye dignité tigi ye i kan k'i débrouiller ka se o kɛnɛ kan n'a fɔra ko an ka cɛfarinw sɔrɔsiw sigilen bɛ yen a kira armée de l'air bɛ yen armée de terre bɛ yen génie militaire bɛ yen fɛ ka patrouille renforcer hali ni ye patrouille renforcer patrouille t'a ɲɛ ye dɛ a base ye min ye tubabuw nana rébellion ko de don an da jihadiste ko tɛ dɛ rébellion kelen de don on va organiser la marche sur Kidal pour l'unification du Mali
Et je demande à la jeunesse de Kidal, de Gao, de Tombouctou, de Menaka, en beka ni Sudi Jeunesse, ani CNJ, ani AM, en beka ñogon soro ka marche organisée. C'est la seule solution. En be discours na Bamako si te fo mako nya. Kuma kuncɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni bingali wale cɛjugu ninnu kɛlen i b'a fɔ cɔcɔ dɔ bɛ ban dɔrɔn dɔ b'i kun bɔ o de la jamana kɔnɔden bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye walasa jugu bɛ se ka malo i n'a fɔ bamananw b'a fɔ u ka kuma na cogo min ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ awa bulonganden kelen fɛnɛ tɛ bɛlɛ ta. Ale bi ala ka badabada lakana sabati jamana in kɔnɔ n'o bɔra yen fana min ye kalan bulonba dɔ fana sigira jamana faaba kɔnɔ bi waasa ka se ka an ka lakana tigilamaw ni maa o maa yɛrɛ bolo bɛ lakana ko la k'olu ka dɔnniya jidi ni ka kolonduya kosɛbɛ u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogoya min na ko ɲuman kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka cakɛda minnu bɛ lakana ko ani an ka maaw yɛrɛ lakana ni kisaw kɛnɛ kɔnɔna la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ donnen kun don min ye DECAP sécurité ale ni cadre royaume de Pays-Bas olu ka tɛgɛdiɲɔgɔnma kɔnɔna la o lakanaso maa ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɛra ka baara ninnu sigi baaraw dayɛlɛla sɔgɔmada in na kalanbulon in wa kalan in bɛ to sen na k'a daminɛ bi novembre kalo tile 5 fɔ ka taa se i k'a dɔn novembre kalo tile 8 ma ni o ye jumadon ye Bamako yan nɔ a kɛnɛ kan na fana anw tun b'o kɛnɛ kan an ka jatala min bɛ n'o ye Bayon Jinɛpo ani a ka kibaruya a ɲinina Christine Abatu Dara o y'an sama min na ka bɔ a kɛnɛ kan o filɛ aw ye. DECAP maaw ka ni tile 4 kalan dabɔ kun ye yaasa dɔ ka fara lakana tigilamaw ka dɔnta kan an ka jamana kɔnɔ wa k'u ka laɲini ye ni kalan k'u nafa ka jamanadenw fana nafa. Nin dabɔkun ye walasa ka dɛmɛ lase an ka kanda tigiramaw ma ka da kan ni bɛ baara fɛn o fɛn kɛ f'i ka baara ɲɛdɔn. Alors a dabɔkun ye inspection des services de sécurité n'o ye jɛkulu ye jɛkulu min n'o ye ministère de la sécurité ka bolo kan min sigilen bɛ walasa ka se ka lakana tigilamaw k'u dɛmɛ u ka baaraw la walasa u ka baaraw bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Et en même temps k'u jateminɛ kɛ fana k'u contrôler walasa awa ni fiɲɛ min kɛra u ka baaradaw la o fiɲɛw bɛ se ka tilen cogoya min na awa donc contrôle n'i y'a jateminɛ contrôle tɛ fɛn ye ko min bɛ kɛ ka baara tiɲɛlen kɔfɛ k'a dilan mais a kun ye fana walasa ka awa kunbɛli kɛ i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na bana kunbɛ ka fisa bana furakɛli ye donc ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ min bɛ se ka to u bɛ se k'u ka baara kɛ k'a sɔrɔ jɛngɛ ma kɛ baara la. Non seulement sariya taabolo la mais o ni adamadenya yɛrɛ hakɛ bonya olu bɛ se ka tanga cogoya min na an ka laɲini ye walasa minnu ka baara ye inspection ye u ka baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na o fɔlɔ bɛ kɛ dabɔ mun kama o ye walasa u b'u ka baara min kɛ gɛlɛya min bɛ se k'u sɔrɔ u ka baara kɔnɔna na u bɛ se k'o gɛlɛya kunbɛn cogoya min na a filanan gɛlɛyaw bɛ se ka lakana tigilamaw fana sɔrɔ cogoya min na u bɛ se ka olu bilasira cogoya min na walasa olu fana ka se k'o gɛlɛya kunbɛn donc ani o kɔfɛ tuguni contrôle fana ye fɛn min bɛ se k'u dɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ fiɲɛ bɛ baara yɔrɔ jumɛn na min kan ka tilen walasa u ka se ka o baara dɔn ka ɲɛ ka se k'a kɛ a kɛcogo ɲuman na walasa u bɛ baara min kɛ a ka se ka taa ni population fana ka nafa ye nafa taabolo sira la. A y'a yira k'a fɔ k'u n'a taa ɲɛ ka babu caman fɛsɛfɛsɛ an ka lakana tigilamaw ye sabula ko nin ye kalan tako 2nan ye. N bɛ se k'a fɔ nin y'a tako 2nan ye mais min bɛ tako caman kɔnɔna na parce que nin baara in daminɛna a bɛ san 4 bɔ mais étape de don donc an bɛ étape min na a y'an permet au moins donc ka baara kɛ sur le plan théorique n'a bɛ fɔ o ma jate dɔn cogoya la diɲɛ fan 14 baara bɛ kɛ taabolo min na walasa an fana ka se ka baara kɛ n'o norme ye mais en même temps a bɛ se ka an permet fana ka taa pratique la jamana in fana n'a réalité de don donc gɛlɛya minnu u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ jamana kɔnɔ u ka baara taabolo la min ni jamana wɛrɛ ta tɛ taa ni ɲɔgɔn ye u bɛ se ka baara kɛ de façon pratique donc parce que ni bolo bɛ baara la o fana faamuyali o fana y'a damana kalan cogo ye min fana ni i ye min kalan papier kan walama gafe kan tɛ kelen ye. Ni kalan nafa kosɔn wele bilala finitigilama 28 de ma ka bɔ Mali lakana cakɛda caman la. Sécurité bɛɛ bɛ yan, polisiw bɛ yan, gendarmew bɛ yan,
garde bien, protection civile bien, direction des ressources humaines bien. Au cas choix, c'est pas gratuit. C'est pour que vous béglan, ou cassez, ou quoi baraquer, que tu mana. Ani, ou cassez ka, nous souganine nous pour que ka moro lakana, ou cassez qu'on nous la sera manquant. Nous débla la sera manquant. Jamana de beda ou la, jamana de betuko, ou ka lakana ni barako. Kaula donia ko dekaf maaw ka ni kalan n'a dabɔ kun ye ka dɔ fara lakana tigilamaaw ka dɔnta kan n'ale daminɛna bi tarata don novambre kalo tile 5 k'a kun bɛna cɛ jumadon nata n'o bɛna bɛn novambre kalo tile 8 ma san 2019 Bamako. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ bɔ Bamako an bɛ taa Nara ka aw ladɔnniya k'a fɔ Narakaw ka funangɛni jɛrɛ jɛkulu ye ɲɛma kura sɔrɔ min jɔ a ko Modibo Keyita. Modibo Keyita ye funakɛni galabu kɛnɛ ye min yɛrɛ hamile don kosɛbɛ Nara ni a lamini ɲɛta baaraw la o de kama fɛn o fɛn bɛ tali kɛ sigida yiriwa kow la a bɛ wulikajɔw ni cɛsiriw kɛ a kun ye ɲɛmaya ɲini Naraka bɛɛ ka ladiriya kɔnɔ walasa ka kɛ Nara conseil local de la jeunesse n'o ye funangɛniw sifinw ka co a la jɛkulu min bɛ Nara tɔgɔ la n'u bɛ Nara kungo kuma fɔ funangɛni tɔw ye Mali kɔnɔ ka ko ɲɛma ye u kɛlen kɔ ka sugantidiw kɛ danaya dara ale kan de Naraka bɛɛ lajɛlen co a la ni k'a bila o jɛrɛ jɛkulu kunna na ko a bɛna wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a ka nin manda kɔnɔ walasa ka se ka Narakaw ka haminaw ɲɛɲini wa denmisɛnnin bɛɛ ka don da kelen ka bɔ da kelen a y'o dantigɛw kɛ an ka kuma galama la an ka jɛ ka Modibo Keyita lamɛn. N'i y'a ta k'a lajɛ Nara cercle kɔnɔna na mɛnna an bɛ nin kɔnɔna na jeunesse fanfɛla fɛ u salen don et puis fɛn caman bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na Nara cercle jeunesse tɛ ye a la donc nin na an ye layidu ta population ye k'a fɔ an b'an seko kɛ hukumu yɛrɛ kɔnɔna na régional sigili la an sen donn'o la an sera ka cercle jeune wɔɔrɔ an sera k'o la bon an ka mandat ye an bɛna kɛ ni baara de ye jeune jɔyɔrɔ ye baara fɛn fɛn an ka cercle kɔnɔna na ka se ka o bɛɛ kɛ et puis tungataba min bɛ jeunes kan ni baara sɔrɔbaliya ye ka se ka wulikajɔ kɛ pour que jeunes bɛ se ka bolosɔriyɔrɔ sɔrɔ quoi donc an bɛna an ka mandat in bila o hukumu kɔnɔna na bon an b'a jeunes tɔw bɛɛ lajɛlen wele ka f'u ɲɛna u kana an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ taa ɲɛfɛ bamananw ko ten ko kɔnɔ ko jeli de bɛ ɲɛfɛ vraiment n bɛ population bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la jeunes minnu dara na ka tugu an kɔ walasa an bɛ se ka ɲɛfɛla sɔrɔ cogoya min donc an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn inchallah an bɛ ɲɔgɔn fɛ nin ye baara daminɛ o kibaruya ninnu bɛ taa ni an ye jamana kɔkanna kibaruyaw la kibaruyaba minnu bɛ yen ni an ka fasiri jamajɛkulu bɛɛ y'a fara ɲɔgɔn kan k'a sɛgɛsɛgɛ diɲɛ kɔ kan ni ka kumakan ko bɛɛ lajɛlen to Umaru Tarawele bolo ale bɛna walawala an ye. Burkina Fasokaw fɛ député min n'a bɛ Djibo mara la n'u b'a fɔ a ma ko Umaru Diko ale kɔni a bɔnɛna a nin na dimanche tɛmɛnen binganikɛlaw fɛ. Ayiwa ko in yɛrɛ kɛra a bɔtɔ Djibo ni k'i kunda Wagadugu kan. Ale yɛrɛ a n'a ka sofɛrikɛ ani maa fila o kuma la u bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na binganikɛlaw fɛ. Fɛn min ye Salifo Kabore ye n'ale ye gouverneur ye Sahel la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ko in kɔni kɛra nin cogo la tancogo la. Ayiwa ko min don ko a ko tɛna bila ten. Ayiwa ko ɲinini na kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ binganikɛla ninnu minɛ ni k'u ɲangi u ni ɲangili min ka kan ni ka aw daw kan. Tchad, le mouvement patriotique pour le salut. Parti min bɛ fanga kunna nin waati in na Tchad n'o ye Idriss Déby n'a ka maaw ye. Dimanche tɛmɛnen u y'u ka congrès belebele labɛn congrès min n'a dabɔra ni ka maaw fara ɲɔgɔn kan. Ayiwa ni k'u ka wasade kalafili min n'a labɛnnen don san kura nataw la o labɛnni hukumu kɔnɔna na. Ayiwa congrès in kɔni datugura nka u ma bɛn kan kelen kan. Sabula furukufuruku ani i y'a fa b'a la ɲɔgɔn faamuyabaliya o kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ u farala ɲɔgɔn na u ma se ka bɛn kan kelen kan. Ayiwa jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka parti ka yobo yaba ni ka ayiwa a ka daraja ka caman bɔ o la kosɛbɛ ka sababu kɛ u ma bɛn kan kelen kan ye. République démocratique du Congo kaw fɛ yen nɔ usine ba min bɛ yen ni a bɛ siman dilan ko a bɛ san 10 ani kɔbɔ fɛn min ye a baarakɛlaw ye u tɛ k'u ka saraw sɔrɔ. O bɛɛ n'a ta don kelen dan kelen si u ma salaya ka baara jɔ u bɛ la ka baara kɛ. Sabula n'i ye jateminɛ kɛ usine in ye fɛnba de ye u bolo. Ka d'a kan depuis san 1974 fɛn min ye Marshal Mobutu ye ale de kɛra sababu ye ni ka usine in dayɛlɛ u fɛ yen nɔ. Baarakɛla dɔw ka fɔ la san 1980 waati ko siman dilanyɔrɔ in tun bɛ jate farafinna usine belebelew fɛ. U ko u b'a ɲini u ka jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u kɔfilɛ dɔɔni usine in na.
wa k'u jigi b'a kan k'a fɔ don n'a nataw la maa bɛna sɔrɔ maa min bɛna izini da ni ka a labɛn ka kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen a tun bɛ cogo min na. An bɔlen kɔ jamana kɔ kan an bɛ segin ka na Mali la kokura ka na farikolo ɲɛnajɛ dakurunya kelen waasa ka bi kibaruyaw kuncɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ sugunibɔkaw fɛ Bamako yan nɔ min bɛ tali kɛ finangɛni jɛkulu min bɛ yen ni o ye association des jeunes pour le renouveau AJR olu ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dɔ sigi sen kan min devaya tun bɛ Musa Sinko Kulubali bolo a kɛnɛ kana na ndolandan bɛɛ kuncɛlen kɔ a barabila foli garisɛgɛ donna Bako club ale ni talent sportif olu maaw ni ɲɔgɔn cɛ u kɛlen kɔ ka sanga 90 ko ba tayi ka fila ka mɔnɔbɔw bɛɛ tan kelen ni kelen kɔfɛla na u kɔni ye ŋuwɛn ni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sa min yɛrɛ kɛra i k'a dɔn talent sportif ka sebaya kan penalty kɔnɔna la olu ye sebaya sɔrɔ Bako club kan a kɛnɛ kana na min ye anw ka kibaruya ɲina Umaru Traore ale tun bɛ an ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen to a la a ye min sɔrɔ ni ntolantan final barabila foli kɛnɛ kan an ka ɲɛma d'ale ma. bɛn ni keleya ani badenya kɔnɔna na UTR Union des Jeunes pour le Renouveau u ye jɔnjɔnda dolanci okumu kɔnɔna na Bamakɔ denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛla la ni nka ko denfaya ta k'a di Général Musa Sinko Kulubali ma. Baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra karido novembre kalo tile 3 sogonikɔ tɛrɛ min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Bako tɛrɛ. Kɛnɛ kɔnɔna na baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛna ni tasibila ye ni ka ɲɛsin an ka sɔrɔsi ma 53 minnu binna dɔgɔkun tɛmɛnen na an ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ. O tɛmɛnen ka bɔ yen ko in yɛrɛ denfa n'o ye Musa Sinko Kulubali ye a taara k'i sen da balan kan ni ka paɲɛ fɔlɔ di. A kuncɛli kɛnɛ kan maa min ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn na a kɛnɛ kan o de ye Bako club ani talent sportif ye. Dolanci daminɛlen u ferekera ɲɔgɔn na fo ka na se miniti 9 ma fɛn min ye talent sportif ye olu ye cili kɛlɛ k'a kɛ 1-0 ye. An taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o 1 ni 0 kan. Sɛgɛnnafiɲɛbɔw bɔlen an nanen terrain kɔnɔna na fɛn min ye Bako club ye olu ye 1 ni 0 in olu ye o bɔ ni ka kɛ 1-1 ye. Ndolaci a ko gɛlɛyara fo ka taa se dolanci laban ma bi wɛrɛ ma don bilen. U y'a ko kun tɔ cɛ ni ngɔyi ye fɛn min ye talent sportif ye olu gagnéna Bako club kan. Fɛn min ye a ko labɛnbaw ye n'o ye UTR ye Union des Jeunes pour le Renouveau a ɲɛma ayiwa sa a y'a ka nisɔndiya jira an na. N bɛ président Musa Sinko fo ka waleɲuman dɔn depuis baara in daminɛna ka se fo bi ma a ma ka datugu an ye n'an taara nɔfɛ kuma hakilina na ka to nɔfɛ kuma conseil la il est là sa porte a été grandement ouverte pour nous an ma fo la ka waleɲuman dɔn ni UJR ta ka LDC ta moi je pense qu'il y a bɛɛ hakilina kelen qui dit changement qui dit renouveau qui dit changement parce que ni changement ta ka lajɛ a tɔgɔ kan wɛrɛ la o ye renouveau n'o yɛlɛma ye ale bɛ yɛlɛma min nɔfɛ an fana b'o yɛlɛma de nɔfɛ o de la to an ye jateminɛ kɛ yanni baara in ka daminɛ k'an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ an ka parrain parce que hakilina min b'ale la o ye yɛlɛma ye hakilina min bɛ anw na o ye yɛlɛma ye an ko an tɛ taa cɛ nɔfɛ an tɛ taa muso nɔfɛ an b'an tila de ma a ka kan ka kɛ an parrain o de la to an taara nɔfɛ a kana kɛ an ka parrain donc n bɛ se ka misali min ci Mali jeunesse ma changement ko la n y'o de fɔ fɔlɔ denmisɛnninw ka da u yɛrɛ la denmisɛnninw ka sɔn u yɛrɛ ye ni i dar'i yɛrɛ la ka sɔn i yɛrɛ ye ne bolo a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka ko de kɛ Mali ko in na changement fɔlɔ ne b'o de fɔ o y'an denmisɛnninw de ye an denmisɛnninw ka da yɛrɛ la an k'an fa dɔn an k'an ba dɔn an ka jamana dɔn an ka jamana kanu maa bɛ yen n'i ye jamana dɔn ka jamana kanu a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka jamana dɛmɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔna la. Général Musa Sinko Kulubali ni ko in denfaya tun bɛ ale bolo a y'a jira n na k'a fɔ ko denmisɛnw ye nin ko in ta ni ka denfaya di ale ma k'a diyara ale kosɛbɛ o tuma a fana y'a ka hakilina di. wulada in na an bɛ kɛnɛ min kan nisɔndiya kɛnɛba don UGR n'o ye Union des Jeunes pour le Renouveau ye u ye ci bila an ma ka na an ka n'u dɛmɛ u ka ɲɛnajɛba in na n'o ye balontan ye n'o ye coupe finale ye donc an bɛ UGR fo u ka ɲɛmɔgɔba min bɛ yan n'o ye Musa Watara an b'o fana fo ka encourager k'a f'u ye u bɛ cɛsiri min na jamanajɔ don u bɛ baara min na jamana kanu don denmisɛnninw n'o ye jamana siniɲɛsigi ye n'o ɲana jamana bɛɛ bɛ ɲa denmisɛnninw n'u tilenna jamana bɛɛ bɛ tilen denmisɛnninw n'u ka baarako ani u kan ka cɛsiri min kɛ walasa jamana yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min na jamana bɛ se ka basigi cogo min na n'olu y'o kɛ baara bɛ nɔgɔya an bɛɛ bolo k'a f'u ye u bɛ baara min na Ligue démocratique pour le changement fɛnɛ cɛsirilen n'o de la olu ta ye jeunesse kunda mais an bɛ k'an ta kɛ politique kunda donc o de la an bɛ profiter fɛnɛ commune 6
a ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan a maire fɛn fɛn bɛ yan a conseil fɛn fɛn bɛ yan k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen encourager k'a fɔ an fana bɛ changement in de kɔ politique niveau la k'a fɔ an minnu ye politiciens ye an minnu ko k'an bɛ jamana ɲɛma an minnu ko k'an bɛ fɛ ka jamana mara anw de fɔlɔ k'an ka tilen anw de fɔlɔ k'an ka tiɲɛ fɔ. hakilina jiginna an b'a dɔ kulo k'a fɔ ko nin ko in labɛnna fɛn min ye UTR ye Union des Jeunes pour le Renouveau nin y'a tako fɔlɔ ye o kuma la an bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ ta jira an na. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw mun sigira ka bin nɛgɛ kaɲa 21 coy ka bɛn ni waati ye ka an ka kibaruyaw lajɛ ni hakilisigi ye an b'a fɔ aw ye ko a sera kuncɛyɔrɔ la bi ni ye foli jani n'a faratɔ tɛ a bilatɔla don anw ta ni farali cɛ ka ja ni y'a bila kuma selen nka ni ala sɔnna sini nin waati kelen na an ka kibaruya kɔrɔw bɛna bɔ aw ye fɛn o fɛn bɛ bɔ sini tile kɔnɔ Mali kɔnɔ n'a kɔ kan an bɛ bɛɛ salo k'a sɛnsɛn ni k'a di aw ma minɛ ɲuman na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na Bɛlɛdugu Bamanankan Segu Mali fa bɛɛ waasa bɛɛ lajɛlen ka faamuya sɔrɔ a la a ye to 9 TV filɛli la jabaraniso min ye samala ɲɔ ye ka da ɲɔ tɔw kɔ ka tɛmɛ ɲɔ tɔw la baaraw bɛ senna hali bi aw bɛna ŋunna fa 9 TV ko la ala ka su yɛrɛ d'an ma